nɛgɛ ɲɛ 17 gosikan ye Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso faaba kɔnɔna na an bɛ an ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ka bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi alamisadonya in na février kalo tile 9 san 2023 la an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan Mali Burkina ani Laginɛ o kɔkanko ɲɛnabɔbagaw minisiriso olu bɛ tɔnsigiba la Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso faaba kɔnɔna na an ka laselikɛla Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna na ɲininkali tɛŋunen kɛ a la tɔnsigi ni kun ye mun ye an'u ka ɲɔgɔn kɔnbɛn mun de bɔra kɔnɔna na ale bɛna o laseliw kɛ an ye an tilal'o la an bɛna kuma Mali fanga ɲɛmaw olu ye a danatigɛ kunungo minisiriw ka dɔgɔkun tɔnsigi senfɛ ka yɛlɛma don Mali sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔyaso o ɲɛmɔgɔyaw la an bɛna olu fana laseliw kɛ aw ye o mana ban a wa yirala k'a fɔ ko Koro mara la filadugu dɔ bɛ yen nɔ o dugu mɔgɔw seginna u ka dugu kɔnɔna na ayiwa ka bɛnkan dɔ kan u tun ye dugu in bila ka da kɛlɛ ani fitinɛ ɲɛsiranya ma ayiwa ka u seginna u ka dugu la an bɛna kuma olu fana kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na. Ka segi tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw ma ka fɔ ɲɛna aw bɛ ka VOA Malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na Washington DC aw tulo bɛ Kayatou Traoré de kumakan na nin wagati in na awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye awa komi n y'a laseli kɛ cogoya min na yirala k'a fɔ ko farafinna tile bi yan fanfɛla jamana 3 Mali Burkina Faso Guinée olu ne sɔrɔlasiw ye fanga daraki kɛ a jamana ninnu kɔnɔ ka fanga minɛ ka sigi fanga kunna ne fanga mara b'u bolo bi olu ka kɔkankow ɲɛnabɔbagaw n'o y'u ka ministre des affaires étrangères ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ kanbɛn dɔ kɔnɔna na awa ɲɔgɔnye in a kun tun ye mun de ye mun de don mun de kuma bɛ taa fɔ yen nɔ bɛnkan jumɛn de bɛ taa fɔ yen kɔlɔsi kɔni ye min yira an na ayiwa ɲɔgɔnye in a bɛ ka kɛ Rusiw ka kɔkanko minisiri ka taama o dugusɛjɛ kɔfɛ a ye taama min kɛ Mali jamana kan komi an ka laselikɛla Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan awa Kader ni tulo bɛ na anula Kayatou anula VOA bamanankan lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa ko minisiri ni jamana 3 ninnu minisiri 3 n'o y'u ka ministre des affaires étrangères ye olu kɛlen bɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ awa ɲɔgɔn ye la tɔnsigi ni kun de ye mun ye an dun y'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ Rusiw olu ka ministre des affaires étrangères ye taama kɛ Bamakɔ kɔsada in na awa o dugusɛjɛ de u taara ka taa ɲɔgɔn kunbɛn a dun ka kumakanw na a y'a yira k'a fɔ ko Rusila bɛna dɛmɛ lase Sahel jamana kɔnɔna mɔgɔw ma jadikɛlaw ani ko caman wɛrɛ la e bɛ se ka mun de fɔ an ye a kunnafoniw kan ayiwa an ce Kayatou ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne bɛ Burkina Faso ka kɔkanko ka minisiriso de la an bɛ wele ko ministère des affaires étrangères ale bon nin kɔnɔ minisiri 3 de bɛ o yɔrɔ la ye ale ye Burkina Faso ka kɔkanko ka minisiri Olivier Aramba Mali ka kɔkanko ka minisiri Abdoulaye Diop ani Laginɛlakaw ka kɔkanko ka minisiri Maurice Sanda Konaté ni mɔgɔ 3 ni ɲɔgɔn sigikafɔ dɔ kɛ sɔgɔmada in na yaasa ka se ka kunbɛnbɛn ka se ka wolomani sɔrɔ ni jamana 3 ninnu na a y'a fɔ cogo min na Burkina Faso ka ministre fanga ɲɛma maître Joachim Apollinaire de Chambela a ye taama dɔ kɛ Mali la a tun y'a da la ko dɔw kan komi jamana 3 ninnu na se ka o yɛrɛ ka ko ɲɔgɔn kan ka se ka jɛnkulu dɔ sigi kan an bɛ wele ko fédération ayiwa ni ministre 3 ninnu de nana ka se ka o da la nin kuma in kan a y'a fɔ fɛnɛ cogo min na ko Rusilakaw ka kɔkanko ka ministre Sergei Lavrov ale ye taama dɔ kɛ Mali kɔnɔ ayiwa ni ministre min fɛnɛ ko olu na se ka sigikafɔ kɛ ka se ka kunbɛnbɛn yala ni bɛna se ka to olu ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kunbɛnbɛn sɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ka taa lansanakow kan ani yɛrɛ u ka yiriwalikow kan an bɛ wele ko économie o ko le ni ministre 3 min bila o na sigikafɔ kɛ Burkina Faso ni tile kelen kɔnɔ kɔni o tilara u ka ɲɔgɔn kunbɛn o la o bɛ waati min na sisan o bɛ o kow de dakɛɲɛ na an bɛ wele ko conclusion n'o tilara o la o bɛna bɔ sisan na ka se ka déclaration dɔ kɛ an bɛ wele ko déclaration commune de Ouagadougou ka se k'a fɔ olu ye ɲɔgɔn ka fɔ o sera ka min sɔrɔ ka o kunbɛnbɛn kɔnɔ o le ye an dugu kɔnɔli kɛra o ka se ka bɔ kuma fɛ ko de kan ayiwa nin tun ye Kader Traoré ka laselikaw ye ka tɛmɛ ni an bɛna min fɔ an ka lamɛnnikɛbagaw ye awa komi réunion in a ma kun cɛ fɔlɔ an dun ka jɛmukan kɛnɛ sigilen bɛ yan nɔ awa an bɛna na ko min mana bɔ a kɔnɔna la
ni ala nala kira sɔnna jɛmu kan nataw kɔnɔna na an bɛna aw tulo ladɔnniya olu kan k'o kunnafoniw di aw ma awa ka tɛmɛ ne kunnafoni Abdul Nasir Idrissa Maïga n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Ansongo ale bɛna kuma an ye Mali kɔnɔfɛ an fanfɛ banbanci marifatigi kɔrɔ minnu tun y'u bolonɔ bila bɛn gafe la ka tɛmɛ Algérie jamana la san 2015 olu ye faraɲɔgɔnkan kɛ ɲɔgɔn kan awa u ye faraɲɔgɔnkan in kɛ mun de la an ka Abdul Nasir lamɛn a bɛ a laseli kɛ an ye. Jɛkulu min bɛ n'anga ma coordination des mouvements de l'Azawad a tɔn fɛn fɛn bɛ a kɔnɔna na olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka bolonɔ bila sɛbɛn kan min b'a jira k'a fɔ ko u farala ɲɔgɔn kan bolonɔ bilala sɛbɛn kan février kalo tile 8 san 2023 balontan kɛnɛ na n'u kama Mono Dayak Kidal a kɔnɔna na maa minnu ye bolonɔ bila sɛbɛn kan a b'u la Bilal Ag Asherif ni ale ye MNLA a secrétaire général Algabas Ag Intala président ACEA ani Ibrahim Ould Handa ni ale ye MAA o ɲɛma ye walasa communiqué min bɔra o b'a jira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin n'u ye a boloda a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama a dabɔra de walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jɛkulu kelen ye politiki ani sɔrɔsiya ta fanfɛla la walasa min ye Azawad a denw ye u ye hɛrɛ minnu sɔrɔ ka tɛmɛ ani fɛn minnu sabatira u bolo o ka se ka waleya ni taɲɛ ka sɔrɔ a la u b'a jira tuguni k'a fɔ ko u bɛ welewele bila fɛn fɛn jɛkulu ye min bɛ Azawad kɔnɔna na ni a ma se u ma fɔlɔ u ka u jija ni ka olu sɛgɛrɛ u ka nin jɛkulu in walasa u bɛɛ ka se ka kɛ kan kelen ye min ye i ka dɔn wuliko kelen u ye hɛrɛ minnu sɔrɔ o ka se ka sabati Azawad denw bɛɛ lajɛlen ye u b'a jira k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko taɲɛla u bɛna a lajɛ ni ka kɔngɛrɛ dɔ waleya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye processus n'o ye waleya min dabɔlen filɛ nin ye san'a ka laban min ye sema ye sa ale na i jija ni ka ko waleya ka bɛn ni a ko bɛɛ lajɛlen walawaleli ma min ye nin baara ye sa a labanna ni bolonɔ sɛbɛn ye min waleyara papiye sanfɛ min b'a jira k'a fɔ ko u ka ŋaniya a sabatira. Abdul Nasir Idrissa, Kidal, VOA Afrique. Kunungo araba la Mali ministru ka dɔgɔkun tɔnsigi o senfɛ Mali furancɛ fanga ɲɛmaw ye a dana tigɛ ka u ka chef d'état major ka kura sugandi ka bila Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso la Mariam Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ministriso min n'a bɛ finitigiw tɔgɔ la n'o ye défense ani ancien combattant ye maa wɔɔrɔ kɔni o jɔyɔrɔ falenna kunun furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma fɛ colonel Assimi Goïta ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye sen fɛ mun yɛrɛ kɛla kuluba o yɛlɛma sen fɛ min ye chef d'état-major de l'armée de terre finitigi minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma ni maa min yɛrɛ tun bɛ o jɔyɔrɔ la n'o ye général de brigade Félix Diallo ye maa min bɛna bila o nɔ na bi o de ye général de brigade Aruna Samake ye ale bɛna o jɔyɔrɔ fa o mana bɔ yen nɔ chef d'état-major de la garde nationale du Mali général de brigade Élisée Jean Dao ni ale yɛrɛ tun bɛ o jɔyɔrɔ la o dira maa min ma bisa o de ye colonel Famunke Kamara ye directeur général min bɛ gendarmerie nationale tɔgɔ la colonel major Sambu Menkoro Diakité ni ale tun bɛ o jɔyɔrɔ la o dira maa min ma bi o de ye général de brigade Musa Tumani Kone ye ni ale yɛrɛ tun ye soldasiw ka lakanani ɲɛma ye ale fɛnɛ ni jɔyɔrɔ dila maa min ma o de ye colonel major Noum Ouattara ye min ye directeur du génie militaire colonel Diatigi Diarra ni ale yɛrɛ tun bɛ k'o jɔyɔrɔ fa o dila maa min ma o de ye colonel major Faraba Sangare ye soldasiw ka kɛnɛya sabatili ko o ɲɛmaya tala ka di maa min ma o de ye colonel major Gedjuma Dambele ye ale bɛna o jɔyɔrɔ fa min kɔni ye nin yɛlɛma ninnu kun ye fɛn ma fɔ maa ye fɔlɔ jamana marabagaw fɛ Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Ayiwa halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kɔrɔwarikaw fɛ yen nɔ UNESCO n'o ye duniya keleya tɔnba ka bolofara ye min janbɛ u ka dɔnko ni seko la ale ka jɔnjɔnba min n'u kɛlen bɛ ka a tɔgɔ bila k'a tɔgɔ da Côte-d'Ivoire jamanatigi kɔrɔ Félix Houphouët-Boigny la awa o ka san 2022 u y'o ta k'o di Allemagne jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ u ka musobangana Angela Merkel ma ka tasibila kɛ a ye k'a ye cɛsiri min kɛ kɛlɛɲɛbolilaw n'a bɛ f'u ma nanzarakan na ko réfugiés olu ye san 2015 wagati kɔnɔna na waati la a kɛnɛsigi o kɛra jamusokɔrɔkaw fɛ yen nɔ a kɛra Côte-d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn.
Jamakulu maaw n'olu ye jury ye tun b'a fɛ ka gɛlɛya latigɛ min ta san 2015 walasa lakanabaga miliyɔn 1 ni kɔ bisimila k'a sɔrɔ o waati kelen na kumakan caman tun bɛ ka wele bila farajɛ jamana ka datugu. Anw tun ye o waati la jagɛlɛya yeli politiki la. O y'o fɔ Audrey Azoulay fɛ n'o ye UNESCO ɲɛmɔgɔba ye arabadenw jaabi dicogo sen fɛ. Hadamaden jɔsariya bonya u ka lakanani ani u ka tilatilali ye anw kelen kelen bɛɛ ka baara ye. An y'a latigɛ ko a ka kan ka nin sariya kolon nunu bonya anw ka bɔ nɔgɔla politiki kɔnɔ. O kɛra dɔrɔn baw mɔgɔ caman y'u bolokɔnɔcini kuruforo kɔnɔ. Madame Merkel ka bɔ Félix Houphouët-Boigny Fondation ka kɛnɛ kan min tɔgɔ dara Côte d'Ivoire jamanatigi fɔlɔ kan min sara san 1993 san 2015 ni san 2016 tɛ. Madame Merkel min ye Allemagne jamana mara san 16 kɔnɔ o tun ye 1,2 kɔ ka miliyɔn caman ye mɔgɔ gɛnɛw ni lakanabagaw ye ka sɔrɔ kɔnɔna mɔgɔw ka gɛlɛyaw ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la kɛlɛ min kɛra Siri jamana na. Jamana ka hakilina juguya bɛɛ n'a ta anw y'a latigɛ ka taa Allemagne jamana dancɛw da wuli ka ɲɛsi lakanabagaw ma minnu bɛ boli kɛlɛyɔrɔw ɲɛ. Anw ye diɲɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ hakili jigin u ka jɛ k'a fɔ wajibila adamaden bɛɛ ma. O y'o sinsin a fan fɛ Côte d'Ivoire jamanatigi Alassane Ouattara mɔgɔ 2,000 ɲɔgɔnna welela ka na nin sara nin jirali la min dabɔra san 1989 san na wa min ye Nelson Mandela, Yasser Arafat, Isaac Rabin, Lula ani Frank Hollande tara ka tɛmɛ. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an seginne kana an ka studio kɔnɔ ka don kunnafoni ko filanan sanni an ka don a kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u hakili lajigi k'a fɔ aw bɛ Mali kura jɛmukan ni kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC awɔ studio 6nan aw tulo bɛ Kɛɲatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan nin na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 Ntomi ani 4 kan Wagadugukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 99 Abijankaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire faaba kɔnɔ Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 Ntomi ani 1 kan Tumutukaw fɛ yen nɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani 3 kan Koro an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 Ntomi ni 2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pages kan Facebook, Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoni dɛmɛ convoi fɔlɔ o tɛmɛna Turki jamana fɛ ka taa don Siri jamana kɔrɔyan fanfɛla ka jigin ka taa ka yɛlɛn ka taa Kɔgɔdugu la yɔrɔ min n'u kɛlen bɛ k'a fɔ ko o ye Banmanciw ka yɔrɔ ye bi alamisadon in na dugukolo wagalaki min senfɛ mɔgɔ 17 ɲɔgɔn na a fɔra k'olu fatura u bɔnɛna u nin na Mariam Tarawele ale bɛ lakali kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. A dɛmɛ kunfɔlɔw sera marabolow kan jɛkulu maramafɛntigiw dagalen don marabolo fan minnu fɛ Siri kɛɲɛka ka taa tilebiyan fan fɛ bi alamisa dɛmɛ minnu tɛmɛna Turki fan fɛ Bab al-Awa o fanfɛ yɔrɔw la yɔrɔ min bɛ Siri ani Turki dancɛ la tile 4 kɔfɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ kelen kɔfɛ ni jamana 2 kan mɔgɔ 10,7 ni mɔgɔ 500 de fagara wa ko dɔ de bɛ ka fara mɔgɔ hakɛ kan AFP ka kunnafoni dila dɔ ko k'a ye kamiyon 6 ɲɔgɔn ye a ɲɛ la minnu bɛɛ lajɛlen tun falen don da dumunifɛnw tantiw maaw bi don min kɔrɔ ani mɔgɔw ka mago
ɲafɛnw kamiyon min sera ka don siri jamana kɔnɔ. Mazen Alouche marabolo ɲɛmɔgɔ do ni jamana fila dancɛ la ka fɔla ko nin dɛmɛ nunu tun makɔnɔnen do kabiri dugukolo yɛrɛ kɛra min dugukolo farali hakɛ n'a be wele ko miniature sera 7.8 ma ntɛnɛn don min kasara barika bonyana kosɛbɛ Siri ani Turki jamana kan. Ka fara o fɛnɛ kan a bakuruba faralen ɲɔgɔn kan fɛn min ye sɔrɔ yiriwali siraw ye tiɲɛni caman donna o fanfɛ ko min nafolo kasabi hakɛ bɛ sɔn ka taa fo dolari wari miliyari 4 ma walima a bɛ sɔn ka caya n'o ye. Kunnafoni di gafe min be wele ko notation Fitch olu ka fɔ la ko ni dugukolo yɛrɛ in kɛra sababu ye ka mɔgɔ 17 ni mɔgɔ 500 ni mɔgɔ 13 de faga min kɛra jati labanw ye a ma fatutaw la ma 14 ni mɔgɔ 351 olu bɛɛ lajɛlen fagara Turki mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 62 olu fagara Siri jamana kan. Mɔgɔ 23 de be minnu bɛɛ lajɛlen labilalen do bɛda kanaw la o ma kofɔlen nunu na mɔgɔ 5 de be minnu ni olu bɛ degun kɔnɔ kosɛbɛ min jati kɛra duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé OMS fɛ u y'u ka jɔrɔna yira k'a fɔ ko fɛn min ye kɛnɛya ko gɛlɛyaw ye k'o bɛna sɔn ka bi kosɛbɛ wa ko min gɛlɛyaw bɛna sɔn ka juguya kosɛbɛ ka da dugukolo yɛrɛ ta kan. Baɲumankɛ tɔnjɛkulu minnu sigilen do fɛnɛ bɛ k'u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni banaw n'an k'u ma nanzarakan na ko maladie épidémique n'o dɔ bɛ tali kɛ kolera bana kan Charlie ana juguyali ye min banabaatɔ dɔw yera ka ban Siri jamana kan. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Meningite ye bana façon min ye I b'a sɔrɔ a bɛ bɔ Sahel fanfɛla ninnu na kosɛbɛ a bɛ na tilema waati fɛ a bana ye bana juguba ye n'a y'i minɛ n'i ma furakɛ ka ɲa a bɛ se ka kɔlɔlɔba bila I kan walima a b'i faga awa a yirala k'a fɔ ko o bana de bɔra tuguni ko kura Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Alidu Ouedraogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bobo-Dioulasso ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Il a 4e semaine de l'année, nous étions à 7 cas. Sankura ni logo kuna ni nana banakisɛ yira mɔgɔ 7 lora dɔgɔtɔrɔso bɛ min kalama nka an se ko timina mɔgɔ 1 nin torara. Malheureusement, nous déplorons un décès. Ni tu ye Dr Issa Konate n'a bɛ kuma na an ka tilenbiyanfan kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔ min DR de la santé ye o tɔgɔra. A kɛni ko k'a tiɲɛtigiya ko kanjabana seni lo an ka maraba kɔnɔ yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko taamasere caman bɛ yen ni mɔgɔ y'o ye o yɛrɛ la o ka boli ka dɔgɔtɔrɔso magɛn. Il y a la fièvre, le maux de tête. Meningite kɔni a taamasiyɛn fɔlɔ ye min ye fari lo bɛ gban papapa kunkolo bɛ to k'a dimi ale ni kan fana bɛ ja denmisɛnninw I n'a fɔ denyɛrɛninw ɲɔgɔn a ti kɛ olu la kunkologolo yɛrɛ olu bɛ funu dɔw ta bɛ yen fɔnɔ ani fɛn wɛrɛ n'a damana yiraw bɛ fara olu t'a kan. Kanjabana seginni ka na an ka mara la yan a kɛra jatigɛ ye yɔrɔ caman na mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan bi ka to ka kuma Fatumata Sise ale bɛ feereli kɛ Ɲɛnɛta Lɔgɔbaara a fana bɛ kunnafoli dira a sigiɲɔgɔnw ma yɛrɛkɔrɔsi bɛ kan ka k'a la cogo min. A kuma nin kɔni a b'a nasira dɔɔni parce que funtɛni tuma don an b'a lɔn kosɛbɛ ko ni funtɛni tuma donna o tuma lo meningite fana a fanga ka bon donc an kan k'an yɛrɛ kɔrɔsi a ra parce que bana min lo a yɛlɛma ka teli donc ni kunkolo dimi gɛlɛn y'i minɛ comme bi ɲɔgɔn n'i ye fulakisɛ para nin ta n'a ma tɛmɛ sini n'a bɛ hali bi fo I ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa I yɛrɛ visiter ka filɛ ni min lo o bɛ kɔn k'a ɲatigɛ parce que bana min lo fanga fana ka bon poussière tuma min bɛ daminɛ na fana poussière fana an bɛ se k'a sɔrɔ ale fana ra donc an k'an janto cache-nez ra ani n'i bɛna tiso fana I fana k'i yɛrɛ fɛngɛ dɔɔni a kana se I tɔɲɔgɔnw ma. I n'a fɔ denba caman bi ni siranya kelen-kelen lo bɛ biri n'o Ouedraogo kan. Vraiment ni nouvelle kɔni bon nouvelle ɲanama tɛ a bɛ jatigɛ bila mɔgɔ la parce que meningite bana min ye a mɔgɔ contaminer n'a b'i to ɲɔgɔn na dɔrɔn n'a bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ na dɔrɔn a bɛ se ka mɔgɔ contaminer bana dangereux le a bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ traumatiser par exemple a bɛ se ka bana wɛrɛ créer par exemple kun bana ɲɔgɔn bon n'an tɛ fɛ bana nin ka taga ɲɛ an ka ɲi ka mesure dɔw ta par exemple an ka ɲi ka rassemblement ɲɔgɔn an ka ɲi ka
ka éviter dɔɔni armatan tuma le kasini ni important le par exemple ni yɛrɛ wulila sɔgɔma tɛ ni yɔrɔ filɛ yɔrɔ bɛɛ poussière donc bana mission b'a la donc n'an bɛ se ka kasini yala ka to ka don dɔgɔtɔrɔ ka fɔtara kanjabana kisɛ a bɛ sɔrɔ poussière buruburu min ye an kan na fana bana min lo a bɛ yɛlɛma ka bɔ mɔgɔ ra ka tila ka don dɔ wɛrɛ la ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kumaɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique. Sanbara yi dugu o ye duguni fitinin dɔ ye min bɛ Koro mara la ka taa Mali cɛmancɛ an fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko a dugumɔgɔw seginna u ka dugu kɔnɔna na ka da bɛnkan dɔ kan dugumɔgɔ ninnu tun bɔra ka sababu kɛ kɛra kɛrɛɲɛbololaw ye fitinɛ min n'a bɛ da mɔgɔw kan awa u ye bɛnkanw sɔrɔ ayiwa Alidu Tijani Wedrago ka bɔ Koro n'ale bɛ VOA Banbara ka lakaliw n'a ka laseliw kɛ ale ka sɛgɛsɛgɛli bɔra kan a b'a lakale an ye. Lugel Sambare o kɔni ye filadugu ye mun sigilen bɛ Koro mara kɔnɔna na waati min na siyakokɛlaw kun ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ a kɛra sababu ye ninnu kɔni wulila u ka sigiyɔrɔ la lakanabaliya ɲɛsiranya kama ne ka t'u sigiyɔrɔ wɛrɛ Umar Bari ale b'u ta cogo fɔ an ye. Don min na an bɛ boli a kɔni kɛra gɛlɛya kɔnɔna de la an ka baganw an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen an y'a bɛɛ lajɛlen fili ka boli ni kisili kama a don hinɛ d'an do kun do. Kumaɲɔgɔnyaw o kɔni taara wolo ni kɛlɛban sɛbɛn sɔrɔli ye siyaw ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara la o hukumu kɔnɔna na u kɔni y'a kanu ka segin ka na u ka dugu la ko kura ye. Ada Bari ale ma nale an k'ale lamɛn. Ani bangawa ni ko gɛlɛya banna an bɛ taa ji ta yɔrɔ min na a bɛ kilo 5 bɔ o tɛmɛlen kɔ balo fana gɛlɛya banna denmisɛnninw man ca bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ dɔɔni min bɛ yen o ye sɛnɛ kɛ tuma man caya an bɛ ka dɔɔni dun k'a labɔ o gɛlɛya fana banna. Kɛlɛban sɛbɛn o de kɔni kɛra sababu ye ninnu bɛɛ lajɛlen seginna ka na ko kura ye u ka duguw la Usman Samba ale kɔni bɛ k'a ka misiw biri nka a b'a yira n na k'a fɔ kabini u nana u ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ. Kabini an seginna ka na an ka dugu la an ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Fansi gɛlɛya min b'an kan o kɔni ye jiko gɛlɛya de ye an ka musolakaw sɛgɛnnen don kosɛbɛ ji ɲini na ka fara o kan an ye birikiw dilan an bɛ fɛ ka so jɔ ji ntanya kama ɲɛ t'an ka biriki la an dɛsɛlen don k'an ka so jɔ. Fulamuso ka baara kɔni ye nɔnɔ feere de ye nka bagantanya kama Lugel Sambare musolakaw olu kɔni ka baara bɛnnen don ne ka taa kalaw cɛ kungo kɔnɔna na ka na u fuga Fanta Jallo an k'ale lamɛn. Fɛntambolo depuis an nana yan an bɛ taa kalan de bɔ kungo kɔnɔ an b'a dilan ka taa n'a ye Koro an b'a feere k'an ka nan san k'an ka safunɛ san. Hali n'a y'a sɔrɔ seginni kɔni kɛra gɛlɛyaw kan o mun bɛ tali kɛ jiko baganko walima baloko Lugel Sambarekaw kɔni y'a kanu ne ka segin ka na ko kura ye u ka faso la Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔji kɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafinna ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafinna fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. Zemblan ne tɛ k'e wele Zemblan n ko ne tun bɛ ka terminal de ko. Zemble. Ibe kaja den do. Ja. Kaja den sa deni. Fa cheka inta. Fa be kofe kare kono. Fugo ko badwa.
ne y'a piscine la bi cɛ Mali actualité yɛrɛ kɛra piscine ye sisan parce que funtɛni de bɛ ko courant tigɛra hali sɛbɛnnikɔrɔ bi fana mais u ma publicité kɛ télé la ka mɔgɔ dɔw labɔ télé la olu k'a fɔ télé la ko courant tigɛ in sera a dan na publicité la o ye mun fɔ mɔgɔ ye u m'a fɔ de ko bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ minan ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ban ka frigo faga u m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ a bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛ ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ pɛrɛn cɛ courant tɛ tigɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la walayi concurrence baliya de don parce que i hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili jigin min na Zembla imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 270 ayi 270 la awɔ parce que o la dɔw kokisɛriw kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na mɛn Siyaka Tarawele bolo. Serantolanta kunda hali n'a y'a sɔrɔ Mali clubu tɛ ka u niyɔrɔ ta coupe du monde clubu 2023 ta kɛnɛ kan Marokokaw fɛ yen Mali serantolantana mɔgɔ 2 bɛ a kɛnɛ kan o mɔgɔ 2 la kelen ka clubu bina demi-finale ɲɔgɔndan na kunu araba février kalo tile 8 san 2023 Alou Dieng do ale bɛ Egypte El Ali la min ye Musa Marega ye El Hilal ka bɔ Arabie Saoudite ale bɛna niyɔrɔ ta finale kɛnɛ kan ka da kan ale ka clubu bɛna ye o ɲɔgɔndan na ale ye se sɔrɔ demi-finale la Mohamed Danyoko VOA la sigiden Bamako ale bɛ kɛnɛ kan Marokokaw fɛ ɲɔgɔndan in na kabiri février kalo tile fɔlɔ mun ye coupe du monde club ye o bɛ senna Maroko jamana kan nin kɛnɛ in kan Mali donnatanaba 2 n'o ye Alou Dieng ani Musa Marega ye olu ka kulu u senba a la wa u sera ka u yɛrɛ yanga fo demi-finale la ni Alou Dieng ale ka kulu o bina demi-finale la Real Madrid o contre la mun ye Musa Marega ye ale kɔni n'a ka kulu olu ye sebaya sɔrɔ brésilien kan Flamengo olu kɔni olu bɛ finale la yala ni donnatanaba 2 olu jɔyɔrɔ o bɛ se ka kɛ jumɛn ye Mali dolantan kɛnɛ kan ani Mali kulu kɔnɔna la Zie Jara ale ye kunnafoni dilɛ mun bɔra Burkina Faso an ka ale lamɛn. Ni sera coupe du monde club la ni joueur ye ka se nin niveau nin na kɔni i ka dugura o ka ɲi ka i ladon parce que i y'a ye an ka Afrique de l'Ouest ninnu ka problème ni o la ale parce que ni joueur yi ballon tan ka se nin niveau nin na an ka staff ninnu ka ɲi k'o mara ɲanama ka poste ɲanama d'o ma k'o valoriser parce que n'an m'an ka talent ninnu valoriser ɲɔ dɔ bɛna na valoriser an fɛ. Boubacar Ciro n'ale ye malien n'ale bɛ kunnafoni di so min na n'o ye histoire ye nin kɛnɛ in kan ale yɛrɛ fana yira k'a fɔ mun ye Alou Dieng ani Musa Marega ye u jɔyɔrɔ u kan ka bonya Alou Dieng kɔni kɛrɛnkɛrɛnya la Mali cɛmancɛ kɔni o man ka kɛ bi ka sɔrɔ ale min ma ye o la. Boubacar Ciro Alou Dieng yɛrɛ tuma caman a bɛ jouer daminɛ ni fɛnw na mais ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni Mali équipe nationale la milieu man ka constituer bi ni Alou Dieng t'a la parce que an ye balontan min y'a sɔn an ye c'est-à-dire a ye mun yira anw na ni coupe du monde club la ça prouve que vraiment a bɛ Mali milieu mérité a man ka sigi banna mais nafa min ye Marega ta ye vraiment solution ka kɛ ka taa Marega nɔfɛ parce que ni Marega ka équipe jateminɛ équipe in a ɲiba ye Marega yɛrɛ ye a fɔ a ɲiba ye Marega ye u ye match o match joué Marega de kɛra force surtout u ka ligne d'attaque la bien vrai que i t'a ye k'a fɔ k'a ye bi caman don k'a ye bi duuru a fɛn dɔw don mais c'est un attaquant a bɛ joué kosɛbɛ défense kan a b'a permettre ale ka finale tan mun ye février kalo o tile 11 ale ni Real de Madrid olu de bɛna ci ɲɔgɔn na sabula Real de Madrid ale ye sɛbɛya sɔrɔ kunu 4-1 mun ye El Ali d'Égypte ye o kana kan Mohamed Danyoko Montan don VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Casablanca. Ka fara Mohamed Danyoko kan VOA la sigiden Bamako ale bɛ Marokokaw fɛ coupe du monde club kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele.
an balima wa y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na bɛnbɔnkan in a labɛnna Sɛki Tiro ani Sɛnɛmu Keyita fɛ a laseliw kɛra u ye ne Keyatu Tarawele ma kuma na an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sagolen to VOA ka kunnafoni siraw la ni tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ